Horonya jabrani suwanti bace musu dimsen ani mabakoro mali kono mali kokan foli ani tando ni wati na abike kanyeshi au birajilema danti foli ni tando mina belebele uka belebele sidna shokmar sidu kulubali faruku alimi ni ko birajile sababu mai ami fuldi ani aka dema birajile fana mafu yamfu silamaya duba kono herema kono ndre korolala ko ubeka u bismillah anga bi jumadu bomanaga kuna fani keneka angle na muharram kalo klitan ani shegila bi bakelinsa kamena ne binani sabakraka hijra sa jajila anduna klitan kono don shula o kelen fana benna utikalo klemugwa ani wolofla masamba fla ani samgani kele bi kuna funu bina kuma ikmadin islamia kono na kuna funu kan kata se jamana kono na kuna funu ma hagaja jamana ko kan kuna funu chama bi yanu wala au beka au bismillah kuna funu no kenda kan son amna wala au yi kilingile Sedna Shakmar Sidu Kulubali Faruku Alika Wulika Jona ka cesiri de kɛra sababu ye ka se ka wajulu kɛnɛ bila kɛnɛ kan sifinw ni makɔrɔw bɛɛ bɛ giri wajulu kɛnɛ kan wa ni ale ma se wajulu kɛnɛ min lasɔrɔ o bi sɔrɔ darula gɛlɛnw sababu la wali kelen lako gɛlɛnw o de bi belebele in bali ka taa wajulu kɛnɛ kan ala sɔnna wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamayala ngominkaw fɛ nɔ shura ka bɛn muharam kalo tile 17 ma 1443 kɛra ka hijira san jacɛla o ti kalo tile 26 san 2021 wajulu kɛnɛ min ni a ɲɛnamayala faraku yɛrɛ ka kalandenw fɛ ni o ye imam abdulahi dumiya ka fara ustaz muktar berte kan o ka kɛɲɛ ni belebele in yɛrɛ ka lako ye sa a ma se ka wajulu kɛnɛ in lasɔrɔ shura ngominkaw fɛ nɔ ala sɔnna muktar berte ka fara imam abdulahi dumiya kan olu kɔni ye silamɛ jama ɲɛnafin bɔ o juma sina yogo ka taa se fuseni keta olu fana tun bɛ olu nɔfɛ wajulu kɛnɛ in kan o ni ja minnu nana hɔrɔnya jabarani tɔgɔla an ka ɲɛmada o juma sina yogo ka walawaladu fɛ Elhaji Shekmar Seidu Kulibali Ayatullahi Fiddin Ala ka kabako a ka diinɛ kɔnɔna la silamɛya darapo filifilibaga ka kalandenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Usaz Moktar Berte ani Imam Abdulahi Dumiya u ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnɛmaya Alamusa uti kalo tile 26 san 2021 Muharram kalo tile 17 san 1443 Ngomi Bamako sigida filanan o kɔnɔna la wajulu min tun naɲinina Gomi Ikmadin Islamia komite maaw fɛ ka se ka kɛ bilasirali ye u ka sigida maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ani hali bi k'a yira u la k'a fɔ Ikmadin Islamia bolofarabaw bɛ u ka sigida la minnu ka baara bɛɛ ɲɛsinen don Mamadu Mustafa ka diinɛ bi se kɔrɔta cogo min na maaw kɔni bɔra Gomi ani a lamunu ka se ka na nin wajulu kɛnɛ belebele in seereya cɛw la musow la denmisɛnw ani maakɔrɔw dugutigiw diinɛ ɲɛmaw Ikmadin Islamia kanubaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ikmadin Islamia jɛden minnu bɛ section 2 la Bamako district olu kɔni ma to kɔ ka fara section 1 maaw kan ka kɛɲɛ kɛ ni nɛgɛ kaɲa 22 sanga 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko Faruku ka kalandenw donna kɛnɛ kɔnɔna la o bisimilalen kɔfɛ ni bonya ani karama ye Usaz Moktar Berte ale ye kuma ta o kɔfɛ sa a ye walawalali kɛ ka maaw wele ka na Ala ka diinɛ dɛmɛni ma i n'a fɔ dalibama ye a fɔ cogoya min na a y'o siga taa na fiyewu n y'o f'i ye bada kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen diɲɛ geje bɛɛ fɛ bilahi wajulu kɛnɛ bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ ko Faruku de welelen don a ka na Ala ta lase an m'an ka dugu kɔnɔ a ka na Ala ta lase an m'an ka quartier la n'i ma Faruku ye wajulu daminɛ kuma ka n'a bila minɛnfila kɔnɔ darula de y'a kɛ bilahi tari m'a faamu Faruku n'ale ka wuli ka jɔ de ye bi n y'o f'i ye sigi caman na wajulu kɛnɛ bɔra fisigi fasaka la bilahi a bɔra ɲugutɔ fɛn na wajulu kɛnɛ bɔra dɛnkɛrɛfɛ la a ɲɛnɛmayaba kɛra bi tiɲɛni se bɛ minnu ye olu de ye wajulu aran yɛrɛ bɛɛ wulibali do dɛ ka kɔn Elhaji Shekmar Seidu Kulibali ɲɛ
ɲɛw kun famana k'o ye ala kofɔ kɛnɛw kan kulow kun famana k'o mɛn ala kofɔ kɛnɛw kan ko nin ye ala kofɔ kɛnɛ de min yɛrɛ taamaba ye sifinw de ye minnu bɛ tiɲɛni waati la ni faruku tile in dɛ an badenw kun famana ka ye wulibali don o la an badenw maa min sababu ye o kɛ bi ka denmisɛnninw kunsi wajulu kɛnɛ ma ka cɛkɔrɔbaw kunsi wajulu kɛnɛ ma ka muso denmisɛnninw kunsi wajulu kɛnɛ ma ka musokɔrɔbaw kunsi wajulu kɛnɛ ma maa min ka wuli ka jɔ se ye o kɛ bi mali dugukolo kan yan n'o tigilama ni kɛnɛ min sigira a tɔgɔ la ni m'o hadiralen ye kɛnɛ kɔnɔ waati daminɛ na kanuba ye kan'o bila darula fila kɔnɔ bilahi kelen dama de ye a dɔn darula de bɛ a la ɲɔnɛ wuli ka jɔ min bɛ ale bolo n'o faamuna an kelen kelen fɛ bɛɛ kan k'ale de hinɛ minɛ bilahi faruku ye perewu dan yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na diɲɛma bɛɛ lajɛlen na k'a yira ni baara in ne tɛ k'a kɛ kun foyi kama fo kunfinw makarali ani ala ɲɛda kama faruku y'o jira an na dɛ a y'a yira an na dogo la a y'a yira an na bange la lahala bɛɛ lajɛlen na maa minnu y'aw ɲini k'aw tuluw min ka aw sama ka na sira kan min tɛ u ka c'est-à-dire diinɛ laɲini sira dilen aw ma f'u ka dunta dɔrɔn faruku y'a laɲini k'aw b'u bolo fo ni maa min banna a y'a sira taama a seko damayira la ka wele daw ye su ni tile mais bi an bɛɛ ɲɛ b'a tiɲɛ na a sera ten sa maliyɛnw ka yɛlɛ Sɛki Umaru Seyidu Kulibali faamu a sera ten sa an k'a ka laɲini dɔn ka fara a kan k'a dɛmɛ ɲɛnamaya sabatiko ɲuman na wulibali tɛ baraw yɛrɛ de y'o daliluw jira diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a fɔ karamɔgɔ min sera k'a yɛrɛ sen minɛ a m'a yɛrɛ dɔn politiki ko la a m'a yɛrɛ dɔn naganaga ko la a dama ye batara kuma na k'o dan yɛlɛ Sɛki Umaru Seyidu Kulibali de nɛgɛ kaɲa 23 sanga 45 ni wajulu kɛnɛ kun cɛra ni maa caman donni ye Hikmadin Islamiya tɔn ba la ka fara duwawu kolo gɛlɛnw kan. alhamdulillah rabbil alamin hali sisan belebele Seydina Sɛki Umaru Seyidu Kulibali Faruku ale min ye sababu ɲuman ye an b'a fɔ ka deli ala fɛ si kuntalajan hɛrɛma ala k'o kalifa ani a bɔna bɛɛ lajɛlen na. An bɛ tɛmɛ ni jamana kɔnɔna kunnafoniw ye an ka minisiriw ka laadala lajɛrɛ min ni o bɛ kɛ araba o araba n'a a bɛ fɔ a ma ko conseil des ministres ala sɔnna ka sanga ni araba tɛmɛlen ye min ni o bɛnna o kalo tile 25 ma laada in lakilenna Kuluba faamaso la a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ Furanjala fanga jamanakuntigi Colonel Asimi Goita de bolo u bɛ sariya senkura caman ta ani ka baara kura caman boloda ani ka jɔyɔrɔ kuraw di maa wɛrɛw ma ka dɔw bɔ u jɔyɔrɔ la o juma sinayogo ye o ko tɔ ɲɛfɔ an ye an k'ale ka walawalaliw lamɛn. Minisiriw ka lajɛrɛba min bi kɛ dɔgɔkun ni darura gɛlɛnw tɛ o laada in kɔni nakilenna ka bɛn araba uti kalo tile 25 san 2021 ma Kuluba jamana ɲɛma Asimi Goita ale ka ɲɛmaya o kɔni kɔnɔna la. Babu senw kɔni larawelen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ sariya sen dɔw olu kɔni tara cogo min ka se ka baara dɔw ka olu kɔni nun don jɔyɔrɔ falen o caman yera a ko fana kɔnɔna la fo ka taa se kunnafoniyaw kɔni ma ka kɛɲɛ ni sariya sen nasiraw ye minisiri min ɲɛsin bɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ani kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw olu ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli kɔni ma conseil des ministres ye tali kɛ projet de texte dɔ la min ni a bi yamaruya di k'a fɔ ka cakɛ bonda kura dɔ sigi sen kan a la bɛncogo ani a baara bi kɛ cogo min na an ko cakɛ bonda in ma ko l'école de guerre i b'a ye k'a fɔ kɛlɛ o kalan kɛ yɔrɔ o kɔni don ka kɛɲɛ ni anw ka jamana yɛrɛ kɛcogo ye lakana bina kun kan a bi wajibiya an bi waati min na i ko bi anw ka faso Mali a ka kalan kɛ yɔrɔ sɔrɔ min bi baara kɛ kɛlɛ okumu kɔnɔna la cogo min ka se ka labɛnw sabati kosɛbɛ ni kalanso min kɔni filɛ nin ye n'an k'a ma ko école de guerre a bi don okumu min kɔnɔna la o de ye ka an ka kɛlɛkɛcɛw ka baara kura minnu
minnu ni o bi sen na ka se ka olu kɔni sɛbɛkɔrɔ giriya kosɛbɛ ani an b'a fɔ kɛlɛkɛcɛ minnu ma ko ofisiyew ka se ka olu ka dɔnniw kɔni kanguruya ani hali bi lakana sɛbɛ bi kɛ cogo min na ka se ka o don u la hakili ani farikolo ta fanfɛla o kɔni na. Minisiriso min ɲɛsin bɛ kiiri ani buna adamadenya hakɛw lafasali ma an ko a ma ko ministre de la justice et des droits de l'homme garde sceaux ale ka babusin kɔnɔna la conseil des ministres ye tali kɛ sariya sin dama dɔ la minnu ni olu bɛɛ lajɛlen kɔni yɛlɛmara a bi tali kɛ projet de loi dɔ la min ni a nimero ye fu 1 a tara uti kalo tile 20 san 2021 a bi tali kɛ procédure pénale ni o ye kiiri jugu olu kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛcogo ye projet de degré dɔ fɛnɛ be min be tali kɛ hali bi pôle économique ale ka baara kɛcogoyaw ani a ka baara labɛncogo olu fana kɔni na o projet de texte o fana kɔni yɛlɛmara projet de loi dɔ fana kɔni be min be tali kɛ hali sisan juillet kalo tile 15 san 2011 loi numéro 2011-07 a bi o kɔni kofɔ a be tali kɛ kiiri labɛnw olu kɔni kɛcogoya ɲuman o kɔni na projet de degré dɔ fana kɔni be a bi tali kɛ degré numéro 2011 580 PRM septembre kalo tile 13 san 2011 o min yɛlɛmara hali bi kiiri binakun o kɔni kan parquet d'instance ani parquet de grande instance a bi olu kɔni kofɔ projet de loi dɔ fɛnɛ tara décembre kalo tile 16 san 2002 o min be tali kɛ magistrat olu ka ko kibaruyaw kɔni na ka se ka yuruku kɛlɛ ani foroba nafolo ka se ka o dunu kɛlɛ ani an bi waati mina iko bi kiiri dɔw kɔni sigira sen kan nin waati in na anw ka jamana kɔnɔna la wa bɛɛjɛ fanga yɛrɛ gulomaba dɔ ye kiiri kɛcogo ɲuman ye minnu bi foroba nafolo kasabiw ka o kɔni dun o de kama an bɔra ka projet de loi projet de degré minnu kɔni kalan sisan sanfɛla la o bi kɛ sababu ye cogo min kiiri tigilamaw bi se u ka baara kɛ cogoya min na kiiriso dɔ be yen an ko a ma ko pôle national économique a kiiriso dɔnnen don kosɛbɛ o kɔni sigikun ti dɔgɛrɛ kɔni ye hali bi cogo min maa minnu be foroba nafolo kɛ u kelen ta ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni nɔbɔ o cogo kelen fɛnɛ don parquet national financier sigira a kɛrɛfɛ o kun fɛnɛ ti dɔgɛrɛ ye cogo min an bi waati min na iko bi ka se ka kiiriw jarɔ tigɛ minnu bi foroba nafolo kasabiw ka olu kɔni dun ni fɛn foyi kɔni ti bɔ a la olu ka baara ɲɛsinin don olu kɔni ma conseil des ministres senfɛ o de kɛra sababu ye ka ni projet de loi nunu ani projet de degré nunu ka yɛlɛmabaw ka olu kɔni don u la ka kɛɲɛ ni kiiri minisiriso o ka baaraw taabolo ye minisiriso min ɲɛsin bɛ anw ka jamana ani jamana gɛrɛ cɛ taama ma ale ka gafe furaw kɔni na conseil des ministres ye tali kɛ projet de texte dɔ la a bi tali kɛ sariya sen dɔ la min ni a bolo nɔbilara Bamako juin kalo tile 15 san 2021 tɛmɛnen anw ka jamana ani banki ni ɲɔgɔn cɛ an ko min ma ko banque d'investissement et de développement de la CEDEAO olu ni ɲɔgɔn cɛ a bi tali kɛ baara dɔ kɔni na min bɛna kɛ sababu ye nin waati in kɔni na réseau hydroélectrique min bɛ Selenge ani Sotiba ka se ka olu baaraw kɔni kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na hali bi projet de texte dɔ fɛnɛ bolo nɔ bilara mɛ kalo tile 7 san 2021 nka o kɛra Togokaw olu kɔni fɛ Mali gouvernement ani banque ouest africain de développement olu ni ɲɔgɔn kɔni cɛ i b'a ye k'a fɔ o musaka minnu ni a bolo nɔ bilara a bɛna a baara min ni a bolo nɔ bilara a bɛna kɛ sababu ye ka baara dɔ kɔni kɛ o baara bi tali kɛ hydroélectrique min bɛ Selenge ani Sotiba kelen fana kɔnɔna la faso Mali kɔnɔna la cogo min ka se ka o jɔ an ye fɔlɔ min kɔni fɔ banque d'investissement et de développement de la CEDEAO u bɛna juru min don anw ka faso Mali o kɔni na a bi taa sefa wari miliyari 6 miliyɔn 472 ani 2 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye sen filanan min ni an ye o fana fɔ
fɔ Banque Ouest Africain de Développement olu bina musaka min kɔni juru don anw ka faso Mali la a bi taa se sefa wari miliyari 10 ani a kunkanfɛn ma. Nin baara ninnu kɔni kun foyi ti a la cogo min an bi waati min na iko bi centrale hydroélectrique min bɛ Selenge ani Sotiba fo ka taa se poste d'évacuation minnu bɛ yen ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛkɔrɔjɔ marabolo 15 olu kɔni kɔnɔna la ka taa Kangaba fo ka tɛmɛ Welesebugu o kɔnɔna ninnu fana kɔni fɛ. Minisiriso min ɲɛsin bɛ anw ka jamana sɔrɔ ani a musakakow bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛbɔli ma Conseil des ministres fɛnɛ kɛlen kɔfɛ k'ale ka gafe furaw sɛbɛkɔrɔ lamɛn ani ka u kɔni sɛbɛkɔrɔ laraw ye sariya sen dɔw ani baara dɔw kɔni nun donna. Baara dɔ bi tali kɛ cakɛ bonda dɔ kɔni sigili la sen kan a bi baara cogo di maa jumɛn ni maa jumɛn bɛ don a kɔnɔna la a bɛ tali kɛ cakɛ bonda la an ko min ma ko lutte contre le blanchiment de capitaux et de financement du terrorisme maa minnu bi foroba nafolo ka se ka o kɔni yuruku ani ka jatigɛkɛla ani ka jatigɛkɛwale kɛbaw ka se ka olu kɔni dɛmɛ cakɛ bonda in bina ɲɛsin olu kɔni kɛlɛli ma. Projet de degré 2 min fɛnɛ tara o yɔrɔ la o bi tali kɛ hali bi cakɛ bonda minnu ni u ti se ka baara kɛ a kɛcogo la ka se ka olu ka baaraw kɔni mɔnɔbɔ. Projet de degré 3 min tara o yɔrɔ la o bi tali kɛ hali bi ka se ka jateminɛba kɛ hali cakɛ bondaw la minnu ni musakabaw kɔni ti don olu ka dabaw kɔni fɛ. Dalili minnu bɛ Conseil des ministres kɛbaw bolo ka ni sariya sen 3 ninnu ta a bi don farafina tilebifɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba 8 mois ale ka gafe dɔ kɔni kɔnɔna la min ni a tara septembre kalo tile 19 san 2002 a bi tali kɛ loi numéro 07 2002 CM mois min ni kun foyi ti a la ka cakɛ bonda sigi sen kan mois jamanaw kɔni kɔnɔna la ka se ka dungo jugu ka o kɔni kɛlɛ. Mali fana de ye o numéro 1 in fana ta k'o don a ka kiiri o hukumu kɔnɔna la a bi bɛn sariya se loi numéro 2016 008 marsi kalo tile 17 san 2016 o kɔni kɔnɔna la. Ni cakɛ bonda in sigira sen kan a bi kɛ sababu ye dungo juguya ani bamaci wale tigilamaw kɔni dɛmɛni caman bi se bɔ o la cogoya min na anw ka jamana kɔnɔna la. Minisiriso min ɲɛsin bɛ kalan ale ɲɛnɛbɔli kɔni ma u ye sariya sun dɔ kɔni fana yɛlɛma. Conseil des ministres kɔni senfɛ loi numéro 99-046 a tara décembre kalo ale kɔni tile 28 san 1999 a bi tali kɛ loi d'orientation sur l'éducation kalan yɛrɛ baaraw bi se kɛ cogoya min kɔni na. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ o kalansen minnu kɔni filɛ nin ye yɛlɛmabaw bina don a la anw ka kalanko kɔni kɔnɔna la cogo min kalan bi se kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na. Minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani sigiladenw ka ɲɛta kama ale kɔni ka gafe furaw la Conseil des ministres ye projet de degré dɔ kɔni sigi sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta faso Mali kɔnɔna la ka ɲɛsin maa minnu ni olu kɔni somaw kɔni fatula an ko ma ko journée nationale des pupilles la. Nin kɔni don in bɛna don anw ka ko kɔni kɔnɔna la cogo min ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma minnu kɔni bɛ nin hukumu kɔni kɔnɔna la wa don bɛna kɛ sababu ye ka ninnu ɲina u ka gɛlɛya o kɔni kɔ. Kunnafoniya nasiraw kɔni kan araba utikalo tile 25 o kɔni kɛra don Conseil des ministres kɔni senfɛ maa caman olu kɔni jɔyɔrɔ minɛra u la ka kalifa maa gɛrɛw kɔni ma o fana ti ban a kow la jɔyɔrɔ kalifara maa minnu na ala ka u se a kɔrɔ. O kɔ projet dɔ nun donna an fɛ yan nɔ min ni o bɛ kuma an ka tunkarankew ka kow kan tunkaranke minnu ni olu bɛ jamana kɔkanna na wari ɲiniw bolo ma ani baara wɛrɛw bolo ma u bi se to u ka pɛtɛpɛtɛw la cogo min na ka se ka faso dɛmɛ ni baara yɔrɔ ani ko caman sigili ye sen kan. Munna ala ma an kisira ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko taama ni dan sigila a la ni segila ka na faso la i ka se ka a kow tunɔbɔ u ka lajɛrɛ in o tun bɛ kuma o de kan Aminata Samakɛ y'a ko tɔ ɲɛfɔ.
ni baara bolodalen minnu filɛ nin ye a bɛna na kɛ sababu ye min ye an ka tunkarankew ye ka se ka segin ka na faso kɔnɔna na ka na ka baara kɛ u la dɔnniya ni faamuyali minnu bɛ u la k'o bila an ka jamana ka bolo kan wa a bɛ kɛ sababu fana ye min ye an ka sɔrɔ ye ka se ka o sinsin ka dɔ fara o kan ka se ka o sankɔrɔta a bɛ na ni lafiya ye an ka jamana kɔnɔna na wa a bɛ kɛ sababu fana ye min ye yiriwa ye o bɛ sɔrɔ bunahadamadenya taasiraw fɛ. Donc, programme à Touaboukaye, programme de mobilisation de compétences de la diaspora pour l'emploi en Mali. Oye Mali tungaranke munu me tungala amba do be deme do Mali makosobe we wari mun ci kana jamana kono o kachani nyama to bande men war hake munye donc o bayra ka fanga tungaranke Mali kanum buduskuna Mali hamimbula mais o wari ci li ko fe utara do tara kalana do tara barala donc ye hakilinaw sɔrɔ u ye cakɛdaw sɔrɔ ka baaraw kɛ yen ko o experience an bɛna sigi o de la nati jamana kɔnɔ k'an ka mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ denmisɛnnin minnu tora yan nɔ hali ni minnu tɛ denmisɛnnin ye ka se k'olu fana dege baara la pour que ka se ka baara sɔrɔ. ka ɲɔgɔn ye kɛ ka mɔgɔw ladɔnniya ka bɛɛ ka hakilina kɛ kelen ye ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka projet in taabolo dilan. o mɔgɔw bɛ yen tɔn fɛn fɛn bɛ yen ani baara cikɛda fɛn fɛn bɛ yen n'u u bolo dɔlen bɛ nin projet la u k'u bolo fara ɲɔgɔn kan an ka se ka nin programme kɛ ka ɲa. laɲini minnu b'a kɔnɔ olu ka se ka sɔrɔ ani ka foli bila an ka autorités ma président ni premier ministre minnu yɛrɛ ye an b'an accompagner don o don parce que bi tɔnsigi in na i yɛrɛ ye premier ministre ka ciden tun bɛ yan nɔ. ni baara bolodalen min filɛ nin ye a nafolo bɔbaga o ye k'a dɔn diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnya n'u ka tɔnba ye n'o ye Nations Unies ye ale ka bolofara min bɛ yen n'u k'a ma ko UNFPA ani ONU Femmes fo ka taa se UNESCO ma. Mali population ni ye 100 sara ta i b'a sɔrɔ 50 o bɛɛ ye denmisɛnnin ye o denmisɛnninw baara dun kan ka ɲini ka d'u ma i n'an ka mɛn ka baara kɛ o ka sɔrɔ i lakalanna baaraw fana fɛɛrɛw la donc diaspora taara diɲɛ ɲɛfɛ u ye tagamaw kɛ u ye dɔnniyaw sɔrɔ an bɛ fɔ k'u lana u kana denmisɛnninw dogo kalanni na n'i y'a jateminɛ bi bi in na hali so jɔli la i b'a sɔrɔ jamana wɛrɛ mɔgɔ de bɛ na jɔli kɛ n'i bɛna karo ɲɛnama da n'i bɛna peinture kɛ n'i bɛna staff kɛ alors qu'an ka denmisɛnninw bɛ yan nɔ u bɛ se ka dege olu baara la k'o baara kɛ ka ɲa tungarankew dun hali ni minnu ma kalan i b'a sɔrɔ u bɛ baara kɛ da baw la faransiw ni diɲɛ fan wɛrɛ fɛ o dɔnniya b'u la donc programme kun ye de k'olu lana u ka se k'an ka jamana denmisɛnninw dɛmɛ u ka baara fɛɛrɛw dege ni baara fɛɛrɛw dege la u bɛna na baara sɔrɔ ni baara sɔrɔla u bɛɛ yɛrɛ bɛna dɔ bɔ taama jugu minnu bɛ taa kɛ ji kannaw la kungo kɔnɔnaw na u bɛna dɔ bɔ yɛrɛ banbaganci minnu bɛ an ka jamana caman caman fana n'olu bɛ denmisɛnninw caman sɔrɔ ni wari nɛgɛla ye ni baara t'u bolo u bɛ don o la mais ni baara dir'u ma u bɛna se k'u ka hɔrɔnya fisaya n'o ye. ni baara bolodalen min filɛ nin ye a sigilen don fo sigiyɔrɔma 4. projet in bɛ composante 4 de kan bɛ boli fɛn 4 de kan fɔlɔ o ye ka aide ménagère an ka baarakɛla minnu b'an ka so f'u bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka na ka olu dɛmɛ walasa u bɛ se ka faamuya sɔrɔ kow la ani k'u dɛmɛ u ka baaraw kɛ. filanan o ye ka mɔgɔ minnu n'u gɛlɛya in sen fɛ n'u bɔra u sigiyɔrɔ la u ka dugu la ka na u sigiyɔrɔ wɛrɛ k'olu fɛnɛ dɛmɛ walasa olu ka se ka baara k'u yɛrɛ ye baara min b'a to u bɛ se ka nafa sɔrɔ. sabanan o ye ka jeunes fɛnɛ kalan cogo min na olu fɛnɛ bɛ se k'u débrouiller yɛrɛ ye ka sɔrɔ kɛ muso 25 ani cɛ 25. naaninan o ye ka tuguni ka tila ka mɔgɔ denmisɛnninw kalan cogo min na minnu tɛ kelen ye u se ka bololabaaraw faamuya ka baara k'u yɛrɛ. sinsin bɛ kɛ an ka kanw kan ka se ka olu sen don baaraw la min b'a to dantɛmɛ wale ni olu minnu bɛ kɛ ka se ka olu kɛlɛ ani min ye fantanya ye ka olu bɛɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. an ka bagan maralaw ni sogo baarakɛlaw fana ye hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi munna ka se ka masala ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ bɛ se fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka kulu kelen sigi u yɛrɛ tɔgɔ la min ni o bi u kunkan k'o kumaw fɔ hakilina ninnu tun bɛ ka boli nin de kan Mamu Jakite ale fana bi a ko tɔ ɲɛfɔ an ye. Mali bagan ani sogo baarakɛlaw ka nin ɲɔgɔn lajɛlen in dabɔkun ye ka hakili jagabɔ kɛ u ka baarakɛlenw na ani k'a lajɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la. kɛnɛ in kuntigiya kun bɛ togoda yiriwa kɛrɛfɛ minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ bagan mara ani mɔni ma. an ka bagan maralaw an'an ka wayew u bɛnna u ye baara caman kɛ Mali kɔnɔna na mais bi u bɛɛ nana mɔgɔ 100 ni ko u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka ɲɛmɔgɔw sɔrɔ la ni y'a signé fɔlɔ ye bɛnkan ka kɛ pour que ɲɛmɔgɔw ka sɔrɔ ayiwa bagan maralaw ani wayew la
vraiment munu pour que n'i y'a ye baara bɛ nɔgɔya anw fana gouvernement bolo c'est que an ka mɔgɔ dɔw sɔrɔ an bɛ se ka ɲɛsin mɔgɔw ma pour que ka gouvernement ka hakilata f'a ye ale fana bɛ se ka a hakilata fɔ tɔw ye cogo min pour que a ka waleya baaraw baara ka kɛ visibilité bɛ yen pour que ni fɛn mun fɔra o ka kɛ maliyɛnw ka se ka lafiya maliyɛnw ka se ka dun ka fan sɔrɔ maliyɛnw ka se ka sogo sɔrɔ sogo ɲuman sɔrɔ maliyɛnw fana ka se ka n'an ye baara kɛ sisan tile san dama dama na an sago ye baganw kana taa u sen na tuguni jamana tɔw bara an sogo de bɛ taa ani sogo fɛn o fɛn mun ye golow ye mun ye fɛnw ye an b'olu bɛɛ transformer yan nɔ pour que u ka se ka taga jamana ko kan mais bi na baganw de bɛ t'u sen na o ye dusukasiba ye de anw ka niveau la c'est vrai an tɛ se k'a bali parce que accord b'an ni tɔw cɛ mais mun bɛ anw ka valeur ajoutée mun b'an ka produit intérieur brut augmenté o ye de an ka se ka abattoir ɲɛnamaw sɔrɔ an ka se ka bagan ɲɛnamaw sɔrɔ minnu bɛ se ka faga yan nɔ o tuma na u bɛ taga kɔ kan o bɛ caman fara an ka sɔrɔ kan. An ka jamana ye bagan mara jamana ye. N'i ye mɔgɔ sigi 100 o 100 30 bɛ balo bagan mara la. O de y'a to nin kɛnɛ in nafa ka bon kosɛbɛ. K'a daminɛ Kidali fo Kayi a bɛɛ bɛ yan. Welewelekan min bɛ n bolo dɔrɔn o y'u ka baara kɛ jɛlenya kɔnɔ u ka maaw ta k'u bila baara la maa minnu bɛ se ka baara kɛ et puis u ka baara kɛ Mali ka nafa kama u ka baara kɛ maliyɛnw ka nafa kama sigikafɔ min ɲininen d'u fɛ k'o ye damu ye so famille parce que du guwa de don guwa saba in bɛɛ k'a lajɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogoya min na jamana bɛ taa ɲɛ cogoya min na jamana baganko n'a sogoko bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Mali bagan ani sogo baarakɛlaw ka nin ɲɔgɔn lajɛlen senfɛ u bɛna u ka conseil d'administration ani u ka comité de surveillance tɔn bolofara dɔw lakuraya. Ni de bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔkan kibaruw lasɔrɔ an ka jɛka o jumasina ye ko ka ja sɔrɔ olu lajɛ ka bɛn ni bi ye. baara ɲɔgɔnya kɔni gɛlɛyalen don nin waati na Algérie jamana ani Maroc jamana olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ baara ɲɔgɔnya min bɛ ni Larabu jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ tarata o min bɛnna uti kalo tile 24 ma Algérie jamana ye lasebalen dɔ kɛ min senfɛ u y'a yira k'a fɔ baara ɲɔgɔnya fɛn fɛn bi Algérie jamana ani Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ o baara ɲɔgɔnya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔlen don nin waati in kɔni na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ kabini a bi waati damadɔ bɔ ni an seginna kɔfɛ dɔɔni i b'a ye k'a fɔ kabini san 1994 waatiw gɛlɛyaba o bɛ nin jamana fila ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni lahalaya in kɔni ye Larabu organisation caman o kɔni ye u fanga fara ɲɔgɔn kan ka wele bila fɛn min ye Algérie jamana Maroc jamana u ka sigi ka kɔfɛ kɛ u taabolo ye o fara ɲɔgɔn jɛkulu la Organisation de la Coopération Islamique an k'a ma ko OCI olu ye wele bila ni jamana fila in ma Ligue Arabu maaw ni o ye farafina kaɲangaga jamanaw ka jɛkuluba dɔ ye fana ye wele bila u ma ka fara Arabie Saoudite jamana kan fo ka taa se Libi jamana ma u ka sigi ka fɔ kɛ u taabolo ye wa u bɛɛ lajɛlen ka u tɛgɛ da u dusula ka jisumani ka o kɔni min ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛli kana bila bila sigikafɔw ani wulikajɔw olu kɔni b'a la ka kɛ diɲɛma fɛ sabu nin tɛ ko fitini ye Ligue Arabu maaw ka maa ɲɛma ni o ye Ahmed Abdoul Geti ye ale kɔni ye wele bila Algérie ani fɛn min ye Maroc ma k'a fɔ u ka u tɛgɛ da u dusu la Arabie Saoudite jamana fana ye o baara kelen in fana kɔni sigi sen kan i b'a ye k'a fɔ olu ka lase dɔ la araba u ye wele kɔni bila k'a fɔ ni jamana fila minnu filɛ nin ye fɛn min ye sinamusomaw kɔni don u ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn cogo min basigi o bi se sabati Larabu jamana olu kɔni kɔnɔna la araba wulada fɛ Libi jamana fɛnɛ bɔra a ka makun na ka wele bila Algérie ni Maroc fila bɛɛ lajɛlen kɔni ma u y'a yira k'a fɔ nin waati in kɔni na sigi k'a fɔ ba do olu ka ɲi ka boloda Union Maghreb o jɛkuluba o kɔni kɔnɔna la Libi jamana kelen min kɔni filɛ ale min yɛrɛ ye Union du Maghreb arabu o maa ye nin kulu yɛrɛ sigira kabini san 1989
CEDEAF waatiw n'i ye Union du Maghreb yɛrɛ ta k'a lajɛ Algérie jamana, Libye jamana, Maroc jamana, Mauritanie ani Tunisie u bɛɛ lajɛlen bi u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni nin jamana kofɔlen ninnu ka minisiriw ye minnu ɲɛsin bɛ u ka jamana ani jamana gɛrɛw cɛ taama ma u ye lajɛrɛ belebele dɔ kɔni boloda Ligue Arabu kɔnɔna la min bilalen don septembre kalo tile 7 ani a tile 9 cogo min ka Algérie ani Maroc u kunkan ko kibaruyaw ka olu kɔni fɔ ni waati in kɔni na larabu jamana bɛɛ kɛn bɛ ka wele bila Maroc ni Algérie ma u ka sigi ka fɔ kɛ u taabolo ye. Desi dugu kɔnɔna la Desi ye dugu ye min bɛ Ethiopie kaɲagalan fan fɛ maa minnu kisira ka bɔ saya ma mankan belebele waati la olu kɔni kɛn bɛ ka lajɛrɛ dɔ kɔni kɛ kan de déplacer dɔ kɔni kɔnɔna la waati min ni tigiri banbaci wali tigilamaw an k'u ma ko rebelle olu bala ka magɛrɛ u kɔni na nin waati in na a bi waati jan kɔni bɔ kabini kɛlɛ bi a 12 la ni ma kofɔlen ninnu kɔni nara ka na u kun dogo ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na Ethiopie kɛlɛ ani tigire kɛlɛ min kɛra a kɛra sababu ye ka maa caman ka olu kɔni bɔnɛ u ni na maa ba caman olu fana kɔni kɛra colo ye marabolo min filɛ nin ye an ko a ma ko Afar ani Amara o marabolo 2 olu kɔni ko banbaci wale tigilamaw kɔni bi fɛ ka ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni jaso an bi waati min na i ko bi juin kalo tɛmɛnen tigire rebelle u kɔni ye a yira k'a fɔ u ye Mekele mɛrɛbolo ka o kɔni minɛ Mekele min ye tigire yɛrɛ fa ba ye o cogo kelen fana don an bi waati min na i ko bi u bala ka u mɔnɔbɔ ka u kunda Amara marabolo ani Afar marabolo o kɔni kan ni waati in na o yɔrɔ kofɔlen 2 minnu fɔlen filɛ olu fana kɔni bala ka u jilaja cogo min u bi se u kuwa da ni ma kofɔlen ninnu kɔni kuwa la Ethiopie jamana kɔnɔna la bi ni wuli ka jɔ ti 2 ye kelen o bala ka kɛ ni banbaci wale tigilama ninnu fɛ banbaci wale tigilama minnu y'a yira k'a fɔ u ti Abiy Ahmed ka fanga lakodɔn. Kenya jamana kɔnɔna la jamana sariya sunba yɛlɛmali kumaw olu fana kɔni bɛ yen politikimaw olu ka fɛɛlɛtɔnw farali ɲɔgɔn kan ka kɛ alliance baw ye o fana kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔni darɔnɛ ka o labɔ bi jamana ɲɛma kalafili tɔ o ti tɛmɛ san 1 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko kan sabu a yirala k'a fɔ jamana ɲɛma kalafili baaraw bi kɛ ka bɛn uti kalo tile 9 ma san 2022 o kɔni na nga jateminɛw y'a yira k'a fɔ yali nin ko in bina kɛ wa ni o ye jamana ɲɛma kalafili ye ka maaw hakili lajigi k'a fɔ juma tɛmɛnen Kenya Cour d'appel ba olu kɔni y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma tun ye hakilina min ta k'a fɔ ka jamana sariya sunba yɛlɛma o ye ko ye ko min ni o kɔni ti bɛn n'a kɛra a bi jamana sariya sunba yɛrɛ a bi o sɔsɔ jamana ɲɛma tun y'a ɲini k'a fɔ kun jumɛn na ni sariya sunba in bi yɛlɛma o de tun ye k'a fɔ jɔyɔrɔ dɔw bɛ yen olu ti Kenya fanga la ka se ka olu ladon a la dɔ bɛ tali kɛ minisiri ɲɛmaaya ye minisiri ɲɛmaaya kɛlen kɔfɛ ka danga 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ɲini o la o danga 2 ninnu na fanga senamatɔ maaw bi u ta sɔrɔ o cogo kelen fana don wasadenbulon kɔnɔna la bi Kenya jamana kɔnɔna la maa 200 ni maa 90 don k'a bɔ o la ka taa maa 300 ani maa 60 la jamana ɲɛma kalafili kɔtɔn tɛ tɛmɛ san 1 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka bilen bɛɛ kɔni kɛn bɛ ka dusula siri sɔrɔ k'a fɔ yali ni jamana ɲɛma kalafili baaraw bina kɛ wa ɲininkali tɔ min cogo min ka se ka banbaci wale tigilamaw kɔni jaso ka bɔ cɛncɛnkan jamanaw ani kaɲanga jamana minnu bɛ yen
ni u bi olu kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ Chadi jamana kɛlen filɛ ka hakilina dɔ kɔni ta hakilina min senfɛ ni u ka jamana ɲɛma Mahamad Idriss Déby a ye a lase araba uti kalo tile 25 san 2021 kɔni na a bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la min kɔni tun bɛ ka kɔrɔ cogo min ka se ka o baara in kɔni min don tuguni jamana 4 olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tali kɛ Libi jamana Sudan jamana Niger ka fara Chadi jamana kɔni kan ka se ka kɛlɛkɛcɛ kulu dɔw kɔni sigi sen kan an ko min ma nanzarakan na ko force mixi jamana bɛɛ lajɛlen ta bi min kɔnɔna la o ka se ka dancɛw ka olu kɔni sɛbɛkɔrɔ lakana Libi ale frontière o kɔni ko don a y'a yira laɲini foyi kɔni tɛ ni jɛkulu ɲagaminen kɔni sigilen na cogo min banbaci wale tigilama minnu kɛra sababu ye avril kalo tɛmɛnen ka Idriss Déby itno bɔnɛ a nin na se bɛ se kɛ olu la cogoya min na san 2018 i b'a ye k'a fɔ nin baara kelen ɲɔgɔnna dɔ kun bolonɔbilala nin maa 4 ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra sababu ye ka wulikajɔbaw kɔni sabati ka se kɛ banbaci wale tigilamaw olu kɔni na ka kɛɲɛ ni a ka taama ye ka taa Chadi jamana kɔnɔna la Libi ale conseil présidentiel maa danga o kɔni ko don nin kumakan kelen kɔni fɔra min senfɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuma ɲɛnɛmaba o kɔni don Libi ale conseil présidentiel maa danga Musa Al-Kuni ale kɔni ye lase kɛ k'a fɔ ni an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma banbaci wale tigilamaw kɔni jasoli maa kelen fɛ ko baara ɲɔgɔn tɛ. Hɔrɔnya jabarani suwantiba cɛ muso denmisɛn mabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni de bɛ dansigi kɛ anw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw la belebelew ka belebele Faruku ni waati na ani a bɔna bɛɛ lajɛlen fana bɛ fo an fɛ fo yan fo silamɛya duba kɔnɔ ka u bɛɛ koɲuman dɔn u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri la duba min ni ale kɛra misali ɲumanw bɛɛ lajɛlen tayɔrɔ la ye bi ala ka dugukolo kan duba min ni a bi tali kɛ Mamadu Musafa ale yɛrɛ ka du belebele o ɲɛnafin bɔli la sa ni waati na foli bi di du belebele in kɔnɔ jama bɛɛ lajɛlen ma kabini belebele yɛrɛ ni a bɔ nɔgɔna fo ka taa se kalanden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an bi bɛɛ fo ka a bɛɛ barikada ka deli ala fɛ si kuntalajan hɛrɛ ma ala ko di belebele ni a bɔna bɛɛ lajɛlen ma kibaru minnu bɛ ana olu da aw kulo kan ka sɔrɔ ka bi taa bila yan nɔ ni ala sɔnna sini ka kunnafoni wɛrɛw ɲini ka di aw ma min ni nin si tɛ kelen ye wajulu kɛnɛ belebele o labɛnw bi senna sibiribugu ko fɛ yen nɔ bi ni ala ye sini sibiri jira an na sa wajulu kɛnɛba o bɛ sigi silamɛya du belebele yɛrɛ dala hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛkɔrɔla la ka tali kɛ an ka cɛkɔrɔba ni o ye Basedu Kulubali ye Faruku yɛrɛ ka sababu ɲuman ale sigila ala ka hinɛ na ka bɛn Muharam kalo tile 3 dɔ de ma ni o ye nin kalo in yɛrɛ ye ala sɔnna Jamiyatu Ihmadin Silamɛya san o san o bɛ nin don kofɔlɔ ɲɛnamaya ala sɔnna ɲinɛnta o bɛnna waati minnu ma sanjiko darula kɛra sababu ye ka se ka wajulu kɛnɛ in wuli ni ala sɔnna ni ala hinɛ na sa sini wajulu kɛnɛ bɛna sigi Bako Jikɔrɔ ni silamɛya du belebele dala ni daraba masaka diɲɛ ala ka hinɛ Basedu Kulubali baw mu kɔnɛ ani silamɛ fure kelen kelen bɛɛ lajɛlen na tɛnɛsu kalan kɛnɛ sa laada bi lakile Bako Jikɔrɔ ni ndolanci kɛnɛba o sanfɛ ni daraba masaka diɲɛ tɛnɛ do kalan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya duba kɔnɔ tɛnɛ nata ka daminɛ fitiri seli waati la fo ka taa se safo seli olu banni ma ala subhanahu wa taala sɔnna mawulud nabawi a fana bi ka i tendiruma ka gɛrɛ ni o ye kira ka bangeni san kunbɛ Jamiyatu Ihmadin Silamɛya bi labɛnbaw la ni ala sɔnna mawuludu in ka se ka hali sisan a kow cari o la wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i ka labɛnw sabati nka donna nataw la sa ni Ihmadin Silamɛya ka mawuludu ɲɛnamayali yɔrɔ kɛra yɔrɔ min ye an bɛna na a kibaruw lase aw ma Ihmadin Silamɛya kunnafoni sɔrɔ sira kelen kelen bɛɛ lajɛlen sanfɛ kabini arajo hɔrɔnya na 99 ni murumuru fiɲɛ suru ka taa se tele hɔrɔnya ma ha ka ja media hɔrɔnya olu bɛɛ lajɛlen bɛna a kunnafoniya in cari munna ka se ka aw bɛɛ lajɛlen kibaru a ko kunkun na ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan ka deli ala fɛ mawuludu nata ala ka jira an bɛɛ kɛnɛ na su hɛrɛ bɛ masa Ramani bolo ala k'o di ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana ala ka ɲɛma jɔ ka basigi kira bonya n'an karamɔgɔ Faruku n'a bɔnna sanuma barika kosɔn sɔli ala rasuli